Coupe du monde diɲɛ kuru kara ɲɔgɔndanba senatɔlɔntan bunagun kan Qatar b'a fila ŋɔni fila tile fɔlɔ ɲɔgɔndanw bɛ senna kunun tɛnɛ novembre kalo tile 21 san b'a fila ŋɔni fila ɲɔgɔndan min tun makɔnɔnen don kosɛbɛ farafinagun fɛ Senegal ni Pays-Bas ka ɲɔgɔndan. Senegal bina Pays-Bas ɲɛkɔrɔ kanankolo celu fila kama sɔrɔ ɲɔgɔndan tako fɔlɔ yanni sɛgɛnnafiɲɛbɔ waati ka se mɔgɔw jigi tun b'a kan hali ni Senegal ma se sɔrɔ a bɛ sɔn ka filanin bin sɔrɔ nka o si ma sɔrɔ. Senegal ka boko fɔlɔ ma ɲɛ, Senegal ka caman fari fagara nka o jigi ma tigɛ, u bolo nataw bɛ ɲɛ. Nama Jara VOA lasigiden Dakar ale ye min sɔrɔ o filɛ Senegal ni Pays-Bas ka ɲɔgɔndan kun cɛlen. Monument de la Renaissance africaine ni sanfɛ kalanso Cheikh Anta Diop la Senegal faba la mɔgɔw b'a yirikaw de bɔra ka na Senegali waraw ni Pays-Bas ka tolantan lajɛ jabraninbaw la. Monument de la Renaissance la yan kabini tolantan daminɛ nege kaɲa 16 waati la bɛɛ tun hakili bɛ sebaya sɔrɔli de la. Ale kasa bɛ dɔn ni dɔnkilida la ka waraw jukɔrɔma dɔndɔ. Nka sanga 6 dɔrɔn de tora walasa tolantan ka ban. Pays-Bas jamana ye celu fila bɛɛ dɔn o kɔnɔ. O ye mɔgɔ caman fari faga kan. Ndeyi Fatu Fati ko Sadio Mane nabaliya in de y'a to u ma se ka sebaya sɔrɔ Pays-Bas kan. Ngadua Sadio Mane ko ala sa susi Mane jata kende ala. Natara bi abenu jannu dominu bi Lyon be gagner kala mais bi commune defetolo ni ala ko lumine ita fen sotola wala ita fen sotola. Be du ala mo be na match prochain no bina match mo jouer la ko take nga gagner ke kayro ko ko musadina nga qualifier. Mamadou Khalifa Dia o Senegali waraw ye tolantan nga u ma se ka sebaya de sɔrɔ. L'équipe a joué. Tolantan to ɲɛ tolantan ke tiɲɛ na hali n'a y'a sɔrɔ Sadio Mane t'a la. An jigi tun bɛ fu ani fu de kan tolantan in na nga an hakili tun tɛ sebaliya kan hali n'a y'a sɔrɔ tolantan to in fanga dɔgɔyara. Malgré que l'équipe a été diminuée. Tolantan in na Senegali waraw ye celu caman jɛ nga o bɛɛ n'a ta ɲaɲa ko u jigi b'u kan. An ye celu caman jɛ n'o tɛ celu tun bɛ se ka dɔn nga an bɛna sebayaw ɲini tolantan minnu bɛ ka na wala anw jigi b'u kan an gosira o tɛ baasi ye an bɛ tolantan tɔw labɛn. Amadou Faye ko Pays-Bas ka nin gosili ɲɛ feerew de ye ka tolantan tɔw labɛn ka ɲa. Ne hakili la Senegali bɛ bɔ nin gɛlɛya in na bari tolantan tɔn fila minnu tɔɔra gɛlɛya tɛna ye o la ka da kan Pays-Bas ye tolantan tɔnba de ye. Ni sera ka tolantan fɔlɔ kɛ ni Pays-Bas ye a bɛ kɛ sababu ye i b'i ka gɛlɛyaw dɔn ka fɛrɛw sɔrɔ u la. N'o kɛra i ni tolantan dɔgɔmaniw bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ n'o ye Qatar ani Équateur ye. Senegali ka tolantan filanan nin diɲɛ tolantanba in na kulu a kɔnɔ u ni jatigi Qatar de bɛna bɛn jumadon nege kaɲa 13 waati la. Nama Jara, Dakar, VOA Bambara. Bamako ani farikolo ɲɛnajɛ kunnafonidila Yakuba Tangara masalala Senegal ni Pays-Bas ka ɲɔgɔndan kan bakuruba la an bɛ mun faamuya. Pays-Bas o sen da jara jɔda la o y'u ka meilleure occasion o y'olu sɔrɔ k'olu don. Équipe ba ninnu caman bɛ yen nɔ u bɛ erreur de exploiter ka se ka bi don. Balontan in 90 minutes f'i ka concentrer de bout en bout. Ni dɛsɛra k'o kɛ a bɛ gɛlɛya i bolo k'a fɔ ni équipe sugu ninnu i n'u ka se ka filanin bi kɛ walima i ka se ka se sɔrɔ kan. O de bɛ Africain équipe caman jɛ. Senegal gardien fana ale ma se ka assurer. Attaque la Senegal ye occasion minnu sɔrɔ u ma se k'olu fana don. Sadio Mane y'u jɛ ka d'a kan ale fana souvent a bɛ se ka na ni créativité dɔ jeu kɔnɔna la. A bɛ se ka bi don en même temps a bɛ se ka bi di fɛnɛ mais o tɛ se k'a to k'u ka défaite in m'expliquer. Yakuba Tangara ka fɔ la Senegal ka cɛmancɛ yan fan jɔyɔrɔ ma bonya kosɛbɛ ɲɔgɔndan in na. Meneur ɲɛnama ma sɔrɔ i n'a fɔ mɔgɔ min bɛ se ka jeu porter yɛrɛ. Côté fonctionnera milieu la o ma se ka mɔgɔ sɔrɔ mun bɛ se ka ballon projeter surtout Sekou Kouyaté ka bɔli kɔfɛ o fɛnɛ gérera o kan dɔɔni. Ka kun cɛ an bɛ taa Bobo Dioulasso Burkina Faso kaw fɛ yen an bɛ VOA lasigiden Alidu Ouedraogo sɔrɔ yen. Jalatigɛbaw arbitres ko don olu jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ farikolo ɲɛnajɛ ɲɔgɔndanw na. Janko senatɔlɔntan kubujumɔni kɛnɛ kan Qatar jalatigɛba mɔgɔ 129 de bɛ yen. 129 in na farafinna ta ye 6 ye. Alidu Ouedraogo cɛmancɛ ta 36 dɛmɛnikɛla 69 ani jabaranifilɛtaw 24 a arbitre 129 cɛma 6 o bɛ bɔ anw ka farafinna yan ni muso kelen bɛ olu cɛra. Muso min bɛ bɔ Rwanda jamana na n'o ye Salima Mukan Sanga ye. A 5 nin tɔ o ye Jani Sikawe ye ka bɔ Zambi, Mustapha Gorbal Algérie, Maguette Ndiaye Sénégal, Bakary Gassama ka bɔ Gambie ale de k'a kuncɛ ni Victor Gomez ye min ye Afrique du Sud kan ye. Arbitre ka baara
o le farifolo ɲɛnagɛ bɛɛ lajɛlen kun fɔlɔ ye jangona tolontan min sariya lɔni lo a kanubagaw fɛ. Arbitre fana o ye mɔgɔ ye min bi ɲangari caaman sɔrɔ ka bɔ balontan kanubagaw ale ni entraînɛrw yɔrɔ. O kɔsɔle tuma caaman a b'a ye ni anw kibariya jɛsɛlaw ye entraînɛr ɲinikan a b'a fɔ dɔrɔn ko ale tɛna kuma arbitre ko kan. O b'a yira k'a fɔ ko arbitre lo ɲangari lo balontan na ka tɛmɛ bɛɛ lajɛlen kan. Ali Dugudrago, VOA Bambara tɔgɔra Bobo Julaso. Dakar, Nama Jara, Bamako, Siaka Traoré, a kan bɛn sini araba novembre kalo tile 17 san 2022